an balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni dɔ situma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 9 na septembre kalo do bi o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ mawuludu kalo ye kisi ni nɛɛma bɛ an kuntigi kira Muhamadu ale bangeni kalo bi o tile 2 ye jate la san kalo 3 do ejira san 1444 san dogo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ kawulana k'a fɔ an ka jamana ministre ɲɛma colonel Abdoulaye Maiga ale nane kɔfɛ ani jamanatigi ɲɔgɔn ye ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi sigi kɛlen bɛ ka jamanatigi dɔw olu kan ka don an ka jamana kɔnɔ na bi Mali ale ni Konowari cɛ surasi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ minnu bɛ kana o kuma la an ka jamana kɔnɔ na bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la kunungo Konowari ka jamanatigi ale ka ciden dɔw olu nana an ka jamana kɔnɔ na u ka surasi 46 kunkankɔrɔfɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la dɔgɔfurancɛ kelen min n'i y'a sɔrɔ o tun talen bɛ cɛfɔ ni kan mɛn o kama o baaraw kun jɛra an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la bi n'i y'a lajɛ bi mɛrilakaw olu jɔyɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na mun ni mun de kan ka kɛ mɛrilakaw ye commune mɛri ale b'o jaabi d'a ma ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔn bolo kana o denkɛ Abdoulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lana k'a fɔ Mali jamana ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ batali kɛ colonel Abdoulaye Maiga ale nane kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ fasodenw bɔra k'a kunbɛ fantan nɛni bɛlɛlen fɛ o kɔfɛ a n'an ka jamanatigi ɲɔgɔn ye a yirara k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na ni maa fila bɛlɛlen kɛ nisɔndiya yira jamanatigi y'a fɔ ka tanu ka barikada a ye wulikajɔ min kɛ ka taa kuma lase min kɛ fasodenw tɔgɔ la a yirara k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔ wɛrɛ tɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la ni Mali ka sabati o kuma o k'a taara o de fɔ wa fasoden bɛɛ lajɛlen b'a kɔ ka tila k'a yira jamanadenw na bɛɛ lajɛlen ka to i ka dɔn ka furancɛla fanga kɔ hakilila fɛn fɛn min o kan ka Mali ka ɲɛta ye ni Ala sɔnna ma o labɛnnen b'o kama o baara k'u b'o sama ni k'o sa dan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen Konowarikaw ka surasi 49 min n'olu minɛna an ka jamana kɔnɔ kabini juillet kalo tile 10 tɛmɛnen in na ka tila ka saba bila ka tɔ to 46 ye a kumaw kɔni olu cayalen bɛ kosɛbɛ kunungo Konowarikaw ka jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ale masurnama dɔ n'i y'a sɔrɔ Ali Kulibali a y'o bila ani ka dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ Konowari jamana kɔnɔ olu ka ɲɛmaw u nana kunungo ka cun an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena ka taa Ɲɔrɔbu ye fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la ka taa lajɛli dɔw kɛ kunnafoni caman na min bɛ n'i y'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in kɔni a ma da ɲɛnamaya kosɛbɛ nka kuma bala ye kun tɛ dɔ ye dɛ Konowarikaw ka surasi 46 b'an ka jamana kɔnɔ na olu bɛ se ka labila cogo min na an b'a la k'a fɔ lajɛrɛ in bannen kɔfɛ ɲɔrɔ u ye sanakunu ta ni kana Bamakɔ kɔnɔna na kuma kolomara tɛ dɔ dɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Konowarikaw ka surasi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ minɛnen b'an ka jamana kɔnɔ na dɔw ko k'u ni bilali ka kan maa caman bɛ bi minnu b'a la ka yira k'a fɔ jamana fila in ma ka keleya kama ko wulikajɔ sera sa cɛnna ka kan jamana maa ɲɛmaw k'a lajɛ ka se k'u bila dɔw fana ka fɔ la ko fɛɛrɛw ka tigɛ u minɛnen bɛ kun min kama k'a ɲini k'a bila sɛgɛsɛgɛli bolo kan sango a ɲɔgɔn wɛrɛ kana k'an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ min dagara an ka jamana nin bɛɛ lajɛlen la yarabi ala k'o sabati n'an bɔra n b'a la k'a fɔ hukumu kelen kɔnɔ na bi min ye CEDEAO olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamanatigi dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO jamanaw la olu tun ye i ka dɔn k'a fɔ a ɲini k'a fɔ ko tarata tɛmɛnin na jamanatigi dɔw kan ka na an ka jamana kɔnɔna na n'o ye jamana kuntigi Saba Bonyango ye an ka maa ɲɛmaw tun y'a yira k'a fɔ tarata don ta tɛna se ka koron kunnafoni na bi k'u kan ka co an ka jamana kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati yɛrɛ la a yirala k'a fɔ Gana jamanatigi Togo jamana kuntigi ani Gambi jamana kuntigi n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ k'u nakun tɛ dɔ ye dɛ Konowari o sɔrɔsilaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka se k'olu labila k'i ka dɔn ko kumaɲɔgɔnya ninnu kɔrɔ de y'o ye u n'an ka jamana ɲɛmaw u bɛna ɲɔgɔn ye nka ka kuran nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ an ka ministre min n'o ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale ka fɔla n'o ye Abdoulaye Diop ye k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ɲɔgɔnyew de don i ka dɔn basigi o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'o y'a kunba ye nka fɛn bɛ n'o bɛ fɔ sariya tigilamaw olu de kɔni ka dɔn k'a fɔ baara in dilen b'olu ma olu bɛna baara in kɛ a kɛcogo bɛɛ lajɛlen la a bɛ se ka kɛ cogo min na jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna na ko nka o n'a tabalelen kɔnɔna na an ka jamanatigi o min bɛ sariya bɛɛ lajɛlen sanfɛ sariyatigiw bɛɛ lajɛlen kɔni
n'u bɛ labɛnni k'ale la n'a jara ale ye cogo min na i ka dɔn k'a fɔ sariya ka baara hukumu kɔnɔna na ale bɛ se ka fɛɛrɛ bɛ leli ka fiɲɛ bɔ da o bɛ se ka k'a ko kɔnɔna na cogo min na nka kuma kolomadɔ cɛ dɔ wɛrɛ ye fɛn min da ka di Mali la a baara ninnu bɛna bila hukumu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔ furancɛ kelen min n'o taara sigikafɔ ni cɛfɔ ni kanbɛn kama ka sigikafɔw kɛ faso kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka don an k'an tɛgɛ da ta kunna kelen na dɔgɔ furancɛ kelen kuncɛlen kɔfɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ni seko ni dɔnko concert ba dɔ olu ɲɛnajɛw ka se k'olu sabati o sen fɛ maa dɔ b'u hakili di k'a daminɛ ministre min n'i y'a sɔrɔ o yɛrɛ ye cɛfɔ ni kanbɛn o ministre n'i y'a sɔrɔ colonel Ismail Wage ka taa se fasoden dɔw ma dɔw b'u hakili di an k'u lamɛn. Depuis a daminɛna don min na président de la transition colonel Assimi Goïta o yɛrɛ ye sɛbɛn de lancé a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko bɛɛ ka wuli k'a ko ta ni sɛbɛn ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko vraiment an ka ko sinsin ka ɲɛ o don ni bi cɛ Mali fan bɛɛ fɛ ani Mali kɔkanna fɛ maliyɛn bɛɛ wulila ka réconciliation kuma fɔ ka bɛnko kuma fɔ ka keleya kuma fɔ donc a kun bɛna tiɲɛ bi mais n bɛ se ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne nimisi wasara parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ y'a ka kɛ a fɔra waati surunna mais ma maliyɛnw bɛ empêcher ka wuli k'u jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛ ko kelen. Vraiment réconciliation Ismail Wage a n'a ka gouvernement bɛ ani Assimi Goïta u ye initiative min ta ka nin kɛ a kɛra maliden bɛɛ de siya ma bɔ siya la an bɛɛ de ye maliden kelen ka bɛn kelen ma ka bɔ kelen ma surtout an jeunesse donc an jeunesse an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'i ko ko Mali anw denmisɛnninw de don anw de sini ɲɛsigi ye donc an ka fara ɲɔgɔn kan. Semaine de la réconciliation daminɛna maliyɛn bɛɛ y'i yɛrɛ y'a kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛlaw c'est-à-dire Mali couche bɛɛ y'i yɛrɛ y'a kɔnɔ a nana kuncɛ ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔw de ka Mali siya bɛɛ ka artiste wele ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mun ye finman ye mun ye jɛman ye k'a yira k'a fɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye kulu min kɔnɔ o ye maliyɛnya kulu de ye. Lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka transition ni soutenir parce que n'i y'a ye u bɛ si ɲɛna na u bɛ si ɲɛna na anw maliyɛnw de surtout sɔrɔsiw an bɛ da ka sunɔgɔ ala n'u sababu u bɛ si maɲumako la u bɛ si kungo kɔnɔna na an kɔlɔsili kama. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maliden dɔw kan ye ka daminɛ ministre la ka na se maliden dɔw ma u y'a fɔ cogo min na yarabi ala jamana in ka bila basi lafiya badabada o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kalansoba min bɛ n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔ dalen bɛ bɛn ni kelenya la o kalanso in kɛrɛnkɛrɛnnenya tɔnba ka hukumu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya ye o tɔgɔladon min bɛ sigi o laadaw bɔra ni ka ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali ta kunna maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o y'a ɲɛmaa ye o ye ka dɔn k'a fɔ colonel Sulemani Sangare baara in bɔra ka kɛ cogo jumɛn de la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Olu ye jɛkulu min ye jɛkulu don mun bɛ bɛn ni kelenya baara kɛ diɲɛ kɔnɔ wa diɲɛ dugu bɛɛ bɛ ONU min kɔnɔ dugu fɛn fɛn bɛ yen n'a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o bɛɛ bɛ ONU kɔnɔ wa ONU sigikun yɛrɛ fana an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a sigira guerre mondiale ninnu kɔfɛ guerre mondiale mun ni fagali caman kɛra a la o fagali ninnu kɔfɛ ONU y'a sigi k'a miiri k'a fɔ nin diɲɛ nin kɔnɔ sisan cogo min na bɛn ni kelenya ka sabati fo ka baara caman kɛ komi dun caman bɛ yen diɲɛ kɔnɔ ONU kelen don ka don minnu bila fɛn dɔ kama n'o ye 21 septembre ye a y'a o décider k'a fɔ k'o ye bɛn ni kelenya don ye bi don nin kɔrɔ ye jumɛn ye fɛn o fɛn bɛ kɛlɛ la diɲɛ fan o fan Selenkoli naani fɛn fɛn na fɛn o fɛn bɛ kɛlɛ la bi bɛɛ de kan ka marifa nin bila bɛɛ de kan ka ɲinɛ kɛlɛ kɔ k'a ta bi la fo ka se sini ma o kɔni bɛɛ kan ka ɲinɛ bon ɔkɔli nin yɛrɛ fana a b'a kalama k'a fɔ ɔkɔli nin dɛmɛnen don mɔgɔ wɛrɛw fɛ minnu tɛ africains ye africains b'a la dɛ mais minnu tɛ africains o de b'a to olu caman fana b'anw fɛ yan don kɛrɛnkɛrɛnnen nin kama an filɛ nin ka cérémonie d'ouverture kɛ n'o ye cérémonie ye an bɛ kuma bɛn ni kelenya kan cérémonie min na c'est à dire ONU bɛ se ka bɛn ni kelenya sabati diɲɛ kɔnɔ cogo min na barisa an yɛrɛ b'a dɔn problème caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi bi in na dɛ hali n'a ye Maliba nin ta problème caman bɛ yan an b'a kalama ONU mɔgɔw bɛ yan problème caman yɛrɛ fana bɛ yan donc an b'o kumaw de fɔ k'a lajɛ cogo min na solution bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ONU ka baara nin a bɛ se ka malidenw nafa cogo min na a bɛ se ka diɲɛ mɔgɔw bɛɛ nafa cogo min na an nana yiri turu a y'o ye sisan o bɔlen kɔfɛ an bɛ ɲɛnajɛ dɔɔni kɛ o kɔni mɔgɔ dɔrɔn tɛ bɛɛ lajɛlen donc n'an y'o ɲɛnajɛ dɔɔni kɛ an bɛ cérémonie de clôture kɛ o farikolo ɲɛnajɛ la minnu ye fɛn ɲuman kɛ an b'a lajɛ an bɛ kupu dɔɔni d'o ma o ye bisu o y'a kuncɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye colonel Sulemani nin tun ale ka ɲɛ Sangare a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na ɲɛta basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen ka o ladɔn k'a fɔ parti politique bɛ n'a wele ko PCR o parti ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ousmane Ben Faran Traoré ale y'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko n'o tɛ ko Mali sɛgɛnna dɛ a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn.
an ka jamana sɛgɛnna Mali sɔrɔsiw u joli bɔnna kojugu an ka cɛdenw caman sara u bɛ sa kungo u bɛ sa cɛncɛn kan u bɛ sa k'a to kuma dɔw la u bɛ miiri u ka denbayaw la u ni bɔtɔ an ka jamana bɛ ko de traverser ni i ko n ka kuma o kan a b'i n yɛrɛ miiri diya parce que machine tɛ mɔgɔ si bolo appareil tɛ mɔgɔ si bolo n'i bɛ se ka min da k'a dɔn min b'i dusukun na i ka jamana ye o minɛn tɛ mɔgɔ bolo dɛ an bɛ faso in fɛ anw minnu ye Modibo Keyita denw ye parce que n fa ye médaille d'or d'indépendance ye Modibo Keyita in bɛnkɛ an lamɔna ni hakilina min y'an ba bibi na an bɛ min ɲini maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan o dɔrɔn de bɛ se k'an kisi fɛn min b'an kun kan a fanga ka bon kojugu ne ye président de parti ye tiɲɛ don mais n ye maliyɛn de ye fɔlɔ donc miirina min bɛ o la o ye fara ɲɔgɔn kan ye o ye bɛn ye o ye kelenna ye ne bɛ se ka kuma parce que maa ma deli k'a ye ko kolon na maa ma deli k'a ye ko kuntan na jamana kɔnɔ n bɛ se ka kuma dɛ n faso dɔ fana b'a fɛ o de kama ne bɛ se k'a fɔ n da la maliyɛnw ka bɛn a ka kan bi surasi mɔgɔ kalanni mɔgɔ kalanbali Mali bɛn bɛɛ ka kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min b'an ka jamana kan du tɛ yen du de tɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya in tɛ du k'i n'a ma maga i la o du tɛ yen dɛ gɛlɛya min bɛ diɲɛ fana kɔnɔ an ɲɛ b'o fana na k'o fara o kan n'an b'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an sama ka b'o kɔnɔ an bɛ mun kɛ Mali sɛgɛnna dɛ. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Ousmane Ben Fana Traoré ye a fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya o y'an bɛɛ hakilila ye Ala ka jamana in sabati n'an bɔra ye Bamakɔ mairie-ba kɛrɛnkɛrɛnnenya o maire-ba olu sigira k'a yira k'a fɔ bi bi in na labɛn jumɛn de kan ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ko Turki ka wara lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ n'u ye ɲɔgɔn ye ka se k'i ka dɔn k'a fɔ hakilila dɔw ta minnu bɛna kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin a duguba yɛrɛ a la yakubali ma o kuma mɛnɛ ka maa min da min Adama Sangare min ye maire-ba ye ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛ cogo di an ka lamɛn. Sɔgɔmada na an bɛ Ala fo ka barika la an ye Turki ka lasigiden min bɛ Bamako Mali la an y'a bisimila a nana k'a nana bɔ an ye k'a lajɛ an kun ye an delila ka kuma ko caman kan Ala barika la Mali ni Turki bi u bolo ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ hali an b'an ka gɛlɛya ninnu kɔnɔ u ka président Erdogan a ko a bɛ Mali dɛmɛ n'a se fɛn o fɛn a bɛ Mali dɛmɛ donc ambassadeur fana wulila ka se an ma k'a lajɛ an ka laɲini bɛ se ka kɛ minnu ye ni Turki opérateur économique bɛ se ka n'an dɛmɛ o la u ka technicien n'u bɛ ingénieur bɛ se k'an dɛmɛ o la pour que an kun fɛn caman fɔ ka kɔrɔ an bɛna lajɛ an bɛ se ka taa olu sira fɛ cogo min saniya ko b'o la kɛnɛya ko b'o la kalan ko b'o la fluidité circulation ko b'o la donc an ye fɛn caman fɔ donc ale bi an ni ka mɔgɔw bila en contact an b'a lajɛ an kun ko minnu daminɛ n'an bɛ se k'u lataa ɲɛ cogo min donc an mago bɛ aw fana ka dɛmɛ na a ka dugawu k'an ye walasa an ye nin baara min daminɛ ni Ala ka se k'a taa ɲɛ. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye maire-ba Adama Sangare ni tun ale ka ɲɛ fɔra cogo min an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ a ɲini fɛn ka se k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye min ye groupe Toguna Agro Industrie olu ye ka dɔn k'a fɔ kuluba ye an ka jamana kɔnɔ minnu dogolen tɛ u bɔra ka dɛmɛɲɔgɔnya min kɛ n'o kɛra ka jɛya minɛnw di ka wulikajɔ kɛ duguba yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo jumɛn de la k'a fɔ ni se b'i ye maa si kana sigi k'a fɔ ko faso kɛ nin kɛ i yɛrɛ k'i sigi ka faso ye u ye dɛmɛɲɔgɔnya in kɛ o hukumu de kɔnɔna na ka sobo baarakɛlaw ka taa se communisis o marabaw ma o baara minnu kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra minɛnw ye ka di o nisɔndiya ministre min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jɛya ni bɛnsɛya ma Modibo Kone ale b'a kɛ nisɔndiya jiraw sen fɛ an ka lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye ɲamanko ye an fɛn fɛn sigilen bi yan ɲamanko b'an bɛɛ tɔɔrɔ bi jamana in kɔnɔ mais anw ka jateminɛ na ɲamanko dilali a n'a solution an yɛrɛw de don anw maliyɛnw de don lawale la nin tun tɛ o peut-être dɔw b'a fɔ oui dɔ farala jama kan mais an bangebaaw tun b'a kɛ cogo min na n'an tun b'a kɛ ten caman bɛ bɔ a la mais ɲama an yɛrɛw kɛmɛ k'a kɛ sisan a bɛ yafa ma an mago t'a la an b'a bɔ an b'a bila da la a kan ka bila yɔrɔ min na a ti bila yen a kan ka taa bila yɔrɔ min na a ti bila yen pour que a ka se ka taa ka taa an ka GIE ka président a bɛ kɛnɛ kan a bɛ foli d'a ma ni bɛɛ sera ka i ka yɔrɔ fura ka jɛ k'a bila yɔrɔ la a bɛ taa ka taa o donc an b'o laɲini kɛ mɔgɔw fɛ anw bɔra jamana la jamana minnu u ti Mali bɔ nka k'a daminɛ sɔɔnina na fɔ jama bɛ taa bila yɔrɔ min i ti papier kelen bɛ ne ye n'a tila Bamakɔ waatilama dɔw tun bɛ ten o mun y'a to a tiɲɛna an yɛrɛw ka kɛwale an yɛrɛw ka négligence n'a tila an ka sabali an ka ɲɛsin an yɛrɛ ma ɲama ye bana de ye o an k'a dɔn an kana dɔn ɲama ye bana de ye
mɔgɔ i ka yɔrɔ saniyalen don ka se i ka so ma ka se i ka so da ma n'a tila bana caman bɛ yen o bɛ tila i la donc an k'a essayer an k'o fara an ka dɔntaw kan an ka yɔrɔ sanuya ni ɲama kan ka bila yɔrɔ min na ni yɔrɔ min jirana na an ka se yen ma an ka bila yen a tɔ n'o ye gouvernement ka baara ye n'o ye mɔgɔ wɛrɛw ka baara ye ka ta ka taa bila ɲama dingɛ kɔnɔ o baaraw bɛ kɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Modibo Kone kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a bɛɛ lajɛlen ma jamana in a ti kɛ foyi n'anw yɛrɛ cɛ k'u hakilila dan kelen bɛɛ lajɛlen ma sanko jamana in a bɛ ɲɛda ɲuman sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye Yusuf Tarawele bɛɛ kama ko talibi dɔnkilidala denmisɛnnin kun don dɔnkilidala minnu bɛ wele ko rapɛrɛw ɲinɛsan kɔnɔna na ko a taara umura la a bɔlen umura la ka na ko ale tɛ dɔnkili yɛrɛ da bilen fiyewu a taara Seydou Ousmane Marana i taara fɛ u ka dugawu k'a ye sanko i ka dɔn k'a fɔ a ye hakilila min ta hakilila in ala bɛ se ka dɛmɛ na cogo min na Yusuf Tarawele talibi a yɛrɛ kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Comme bɛɛ b'a dɔn n bɔra umra la n taara n y'a ɲini ala fɛ a ka n lakanda a ka n kunnaja n ka se ka diinɛ ta ka silamɛya ta k'a kɛ ka ɲɛ k'a ɲini a fɛ komi bɛɛ b'a dɔn n tun ye dɔnkilidala ye n ka se ka bɔ dɔnkilidala kɔnɔ ala ka n dahirimɛ siri fɛn wɛrɛ la min tɛ dɔnkilida ye n ka se ka n ka diinɛ bato ka ɲɛ donc o hukumu kɔnɔna la donc n nana dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ n ye parce que fɛn min don a ma nɔgɔn n tun ye mɔgɔ min n dɔnnen don kosɛbɛ dɔnkilida sira kan donc n b'a dɔn a kuma bɛna caya dɔɔni donc sitanɛ b'a fɔ k'a bɛna don jama la a bɛna don mɔgɔw la mun b'a ko bɛ la décourager ka dugawu ɲini a fɛ bi ne ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ lagosi lase silamɛya ma ala ka n kisi o ma ala ka silamɛya jidi ala k'an lakana ala k'an bɛɛ kunnaja donc nan'o de ɲini a fɛ n b'a dɔn a ma nɔgɔn kosɛbɛ donc ala ka ni silamɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n nan'o dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ mais nisɔndiyara kosɛbɛ parce que vraiment ne bɛ don so in kɔnɔ yan nɔ bi a bɛ san 10 bɔ mais n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ye karamɔgɔ ye siɲɛ 2 siɲɛ fɔlɔ a ye dugawu min kɛ n ye ala barika la a jaabira donc n b'a dɔn ni nana dugawu min jaabi a fɛ a ye n kunbɛn ni nisɔndiya min n b'a dɔn nisɔndiya in o ye bɛɛ ye dugawu jaabi dɔ ye donc vraiment n kɔntana kosɛbɛ bon n b'a dɔn u tun ye n kanu dɔnkili de kama mais bi n b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara kanu in kan diinɛ sira fɛ ala ko sira fɛ parce que o de bɛ laban o de ye tiɲɛ olu ni ne bɛɛ don dɔ la an bɛ sa donc tiɲɛ sira ye min ye o ye lakanda ye o ye kunnaja ye o ye diinɛ sira ye donc u k'a faamuya u kana bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ u k'a bila ala ka kunnaja minɛn kɔnɔ ala ka ne ni olu bɛɛ lakanda k'an kunnaja ka silamɛya jidi minnu fana m'a faamuya hakɛto kɔni bɛ ɲini mɔgɔw fɛ chaque fois parce que dɔw b'a fɔ i y'an janfa i taara k'an to janfa tɛ aw ni ne bɛɛ ala k'an bɛɛ lakanda ala k'an bɛɛ kunnaja ala ka silamɛya jidi ala ka sitanɛ nagasi hali minnu bɛ nɛni ni fɛnw kɛ n b'a dɔn olu yɛrɛ tɛ sitanɛ bɛ se ko caman na a bɛ don dɔw la ka nɛnikanw kɛ walasa k'i la décourager n bɛ nin bɛɛ faamuya maa si ka kuma tɛ ka n tɔɔrɔ maa si ka nɛni tɛ ka n tɔɔrɔ n balimaw ni n badenw ni n jɛɲɔgɔnw bɛɛ aw si kana jɔrɔ aw si kana hami ala ka silamɛya jidi ala ka silamɛya lakanda ala ka ne ni aw bɛɛ lakanda o de ka gɛlɛn nin ko in bɛɛ kɔnɔna la k'an lage k'an kɛ exemple ye k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninya ye wagati de se b'i ye wagati min na ka ko wɛrɛw kɛ i k'a to yen i k'i ɲɛsin ala ma n bolo o yɛrɛ de ka di ala ye ala k'an bɛɛ kunnaja ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an b'a lɔn k'a fɔ ala k'o dugawu minɛ Yusuf Tarawele talibi a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn da ka di an na ala k'an bilo sira kan demi hakili jigin dɔnkilidala wɛrɛ la n'i y'a sɔrɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ dɔnkilida muso ye an ka jamana kɔnɔ na Jɛnɛba Jakite an b'a lɔn k'a fɔ ale yɛrɛ sangaba sɔrɔ k'a furula cɛma min y'a yɛrɛ k'a fɔ dɔnkilida ma da ye a ye dɔnkilida bila ka taa se san 20 ko hakɛw ma sɔnni masa Ramani y'o minɛ tuguni a tilala ko ale kɔni a bɛ fɛn min fɔ a ye layidu min ta a bɛ to ka tɛ dɔnkilida bilen an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn sira ɲuman ye ala k'an kelen na bala yɛlɛ bila o kan n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na mawuludu kɔni o kalo jɔra ka ban o bɛ sɛnsɛn na ka na mawuludu bɛna kɛ Tombouctou olu ye fara ɲɔgɔn kɛ wulikajɔ min kan ka kɛ mawuluduko yɛrɛ la a ko ɲɛma Mamadu Babi ale b'a ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. ɲinan an b'a fɛ ka mawuludu célébrer k'an ma deli ka ɲɔgɔn ma deli ka kɛ inshallah an b'a fɛ ka min kɛ comme mawuludu ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Tombouctou kɔnɔna na Tombouctou ye duguba ye donc i tɛ se ka nin dugu ɲɔgɔnna sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ i tɛ waso n'a ye donc n'an ko k'an bɛ mawuludu organiser Tombouctou an b'a organiser pour que Mali bɛɛ ka se ka taa yen o de kosɔn an n'an ka partenaires an ye nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye pour que u se ka biye sɔrɔ nɔgɔya la ka se ka taa Tombouctou n'u taara an b'u bisimila vraiment an b'a ɲini mɔgɔw u ka taa u ka bɔ ka caya ka taa Tombouctou an b'u kɔnɔ k'u bisimila inshallah ɲinan fana an ka activité u tɛna dan mawuludu dɔrɔn de ma donc an bɛ symposium dɔw kɛ min ɲɛmaa ye Ahmed Mohamed Dagahamani premier ministre kɔrɔ o kɔfɛ semaine de valorisation des mœurs o fana bɛna kɛ donc o ɲɛmaa ye madame Sidibé Dodo Ousmane min ye ministre de l'éducation n bɛ barika da docteur Mahamadou Kone ale min ye ɲinan mawuludu parrain ɲinan inshallah n'ala sɔnna an bɛna fataha ba de ta
ni mawludu be kunce tuma min na an bɛna fataha ba de ta an ka jamana ye ka ɲini ala fɛ ala ka sécurité a kana nga ala ko nɔgɔya an ka jamana n'an ka jamanatigiw ye. A fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ mawuludu min y'a sɔrɔ n'o ko n'o bɛ senna labɛn na ka ban dura furancɛ wɛrɛ kɔnɔna na o y'an kɛlen ye ka taa an tɛgɛ da kan an bɛ dugawu kɛ ala ka timɛ ko ɲuman na dugawu minnu bɛ k'a kɔnɔna na ka kɛ basi in lafiya ye ka k'an ka jamana o sababu ye basi in lafiya kama n'an bɔra ye kulu dɔ bɛ yen ko afi olu bɛ fara ɲɔgɔn kɛ ka maaw kalan kurannen na o baara min b'u k'u fɛ u b'a kɛ cogo di min ka dɔn k'a fɔ kulu in yɛrɛ ɲɛma dɔ ye n'o ye Umaru Sise ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ka mɔgɔw kalan alikuranna na ka mɔgɔw ladege alikuranna na u ka se k'u ka diinɛ faamuya kalo 3 kɔnɔ dimanche o dimanche sɔgɔma 9h ka taa se midi ma an bɛ nin baara ninnu an b'o kɛ Kalabankura yan komi i n'a fɔ an b'a kɛ centre caman na i n'a fɔ centre wɛrɛw b'an bolo samedi sɔgɔma walama samedi wula fɛ walama dimanche sɔgɔma dimanche wula fɛ nka bi an bɛ ala fo kosɛbɛ ka da kan an balima dɔw b'an fɛ yan olu y'a daminɛ ɲan ye kabini niveau 1 na fo an filɛ nin niveau 6 Mohamed la niveau 10 hakɛ o filɛ nin ye ko waleya o de kɛ an filɛ o kuncɛ waatiw de la. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Umaru Sise a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ alikuranɛ ka se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ na sango diinɛ yɛrɛ u bɛ se ka faamuya cogo min na n'o y'a kunba ye ala ka sabati n'an bɔra yɛrɛwolomaw olu bɔra e ka dɔn ne ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye ko dugukoloko mankan dɔ de bɛ dɔ ni dɔ cɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra kɛcogo min na a tɛ ka bila sababa minɛ kɔnɔ na yɛrɛwolo tɛna sigi k'o lajɛ a fara ɲɔgɔn kan segu ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a kumatigi tun ma min ye Siri Kuyate ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi an sigira kɛrɛnkɛrɛnnen na maa min bɛ wele k'a fɔ ko Yakuba Kulubali depuis 2019 a yera ko ale taara bɔ a ka du kɔnɔ k'a ka immeuble ci n'o ye Kuya ka baarakɛyɔrɔ dagayɔrɔ yɛrɛ ka sababu kɛ jumɛn ye ka sababu kɛ mɔgɔ 2 n'o ye Mamadou Jakite mairie farala o kan ka taa kiiri kɛ ni Arman Gino ye ka Arman Gino i bɛna k'a fɔ ko Arman Gino o ma gagné kiiri in na mun n'a fɔra ko ma gagné ko parce que ko juge ko lettre min b'o bolo ko numéro t'o la ko date t'o la lettre min tun b'a bolo ni numéro t'o la ni date t'o la o ye lettre dilannen de parce que mairie tun ye lettre d'a ma kabi 1993 san 1997 sisan a nana juru de ta juru tatɔ u taara notaire de fɛ notaire fɛ lettre tora yen mairie ye sɛbɛnw bɛɛ dafalen di n b'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ a tɛ a jɛlen donc juru ma se ka sara ani Sidi Mohamɛdi Keyita ɲɔgɔn cɛ o de ye kiiri kɛ ka yɔrɔ in bɔ a bolo yɔrɔ in bɔra a bolo kabi 2008 o kɛra kiiri ka sira de fɛ o kiiri ka sira fɛ a yera k'a fɔ sisan yɔrɔ tɛ fɛn bɛ tali kɛ Arman Gino bolo an nana ye k'a fɔ tilegandere de fɛ olu le wele filɛ nin sisan ka taa kiiri kɛ ni Arman Gino ye k'a fɔ k'u b'o yɔrɔ kelen bɔ Arman Gino bolo ka taa sɔrɔ yɔrɔ min na mairie fɛnɛ kelen ka yɔrɔ feere mairie kelen ka yɔrɔ bɔ Arman Gino bolo o mairie y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a kɛra Segu ta ye o lettre bɛ Segu bolo sisan Segu kelen k'a feere Yakuba Kulubali ma o fɛnɛ ka lettre annulela ka ni Yakuba ka lettre de san réquisition kɛra o b'an bolo an ye min yɛrɛ kɛnɛ kan an b'a yɛrɛ k'a fɔ ko mairie yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ ye Yakuba Kulubali ta ye an nana ye k'a fɔ ko kiiri taara kɛ mairie fɛ ani Mamadou Jakite kuma ko to kiiri boli sisan Yakuba Kulubali kan ka taa sɔrɔ kiiri kɛra o ni Arman Gino ni ɲɔgɔn cɛ donc an ko ni damatɛmɛ barika bonyana donc moi en tant que porte-parole général du mouvement yɛrɛ bolo chargé de lutte sociale donc fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ ne fɛ yaasa ni nin kofasugu bɛ yen an ka se ka fanga sɔrɔ k'a labɛn ka se k'o kɛlɛ kɛ donc komi kiiri jara la sisan kiirilankolon min kɛra kɔ o wulila mɔgɔw tun ye yamaruya sɛbɛn minnu sɔrɔ ka taa ka yɔrɔ jɔ o yamaruya sɛbɛn b'olu bolo baara min n'o tun bɛ senna o baara jɔra sisan kiiri bɛ min nɔ kan o ye k'a ka bila ka hakɛ kɔnɔ tiɲɛni min kɛra kɔnɔ o dommage intérêt o kiiri de bolodalen don n'ala ka jɛ ye e kuma nin kalo tile 28 o de nɔ kan sa an ye mɔgɔw wele k'u ladɔnniya ka faama ɲini kiiri tigɛlamɔgɔw fɛ ni juge dɔ filila juge dɔ de kan ka nɔ dilan ni procureur dɔ filila procureur dɔ de kan ka nɔ dilan ni jamanaden dɔ filila jamanaden dɔ de kan ka nɔ dilan ni fanga dɔ filila fanga dɔ de kan ka nɔ dilan ka bɛɛ lajɛlen labɔ a kalama k'a fɔ ko nin ko in kelen don malidenw kunkolo masuli ko ye u ka an bɔ nin lebu kɔnɔ o de y'an ka bi sigi kun ye. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Siri Kuyate kan ye wulikajɔ kun ye fɛn min ye ka se ka wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ na kiiri dɔ bɛ yen n'o y'a tigɛ n'a tigɛcogo n'o kɛra fili dɔ ye dɔ k'a bɔ fili kɔnɔ k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye tɔn min bɛ Kayi marabolo kan n'a wele ko yiriwa tɔn olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ jumɛn de b'u bolo sen kan o kɛra fara ɲɔgɔnba ye a tɔnden dɔ ye Ibrahima Kebe ye wulikajɔ min b'u fɛ bi ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ yɔrɔ min na bi parce que an tun bɛ association dɔ kɔnɔna la o association ni an tun y'a ye k'a fɔ u ka gestion man ɲi parce que wari dɔw tun bɛ bɔ minnu bɛ terrain kan n'an k'u ma ko bureau exécutif parce que conseil d'administration de bɛ ordre du bureau exécutif ma pour que baara min n'an b'a fɛ ka kɛ quartier min kɔnɔ ou bien dugu min kɔnɔ olu b'a réaliser mais an ye jateminɛ nana sɔrɔ k'a fɔ wari dɔw bɛ bɔ a bɛ taa yɔrɔ min na justificatif t'o la donc o nana ni sababu ye
an ko non ni se ka continuer tan non parce que olu y'a jateminɛ k'a fɔ an minnu bɛ kɔ kan an k'a bɛɛ t'u bolo dɔrɔn olu min bɛ terrain kan an ko non ko tɛ se ka kɛ parce que n'a kɛra cogo cogo kɔkan mɔgɔw de bɛ wari bɔ donc fo kɔkan mɔgɔw k'a dɔn wari min bɛ bɔ a bɛ taa yɔrɔ min na kɔlɔsili ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ ka sɛgɛsɛgɛli ko la ni fɛn fɛn bɛ kɛ fo agitatif kana a ka motiver an ka yira tɔndenw bɛɛ lajɛlen parce que tɔndenw bɛɛ ka wari don donc o nana ni kɔlɔlɔfiliw ye an n'u ni ɲɔgɔn cɛ mais bi an bɛ yɔrɔ min na dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ n'a donna compte kɔnɔna la an bɛ ɲininkali kɛ nin wari in bɔra min jɔn y'a di a sɔrɔla cogo jumɛn ɲininkali bɛ k'o la ni ɲininkali k'o la n'an b'a fɛ ka baara min fana kɛ an b'o ɲɛɲini k'o baara kɛ n'o bɛ kɛ quartier min ye ou bien a bɛ kɛ dugu min ye an b'o mafile kosɛbɛ pour que o ka don o donyɔrɔ la kosɛbɛ et puis kalo saba o kalo saba an b'a fɛ ka compte kɛ wari minnu bɔra ani wari minnu donna ani baara minnu donna o bilan o ka kɛ an ye an b'a fɔ ma bilan matériel bilan financier ani bilan moral an b'a lɔn k'a fɔ fɛn min da ka di mara in na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ jɛkulu in ta kun yala ka kɛ ten n'an bɔra ye Mande commune kɔnɔ na jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan Mande dugukolo ko k'a don ba la bɛnkan na se ka taa k'u ka bila o kɛra fara ɲɔgɔn ye sababu ye kulu in ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali ka masa kɔnɛ na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye baara minnu kɛ baara ninnu nafaba dɔ bɔra bi o ye mun ye an ye sariyaw sɔrɔ sariya minnu ko désormais dugutigiw commission foncière villageois de bɛ sigi o de bɛ se ka dugukolo di sɛnɛkɛ dugukolo o de bɛ se ka dili ni a musabu n'a fɛnw kɛ bi sariya de y'o fɔ o sariya min fɔlen y'o ye an y'o baaraw de daminɛ Manden kɔnɔ Manden min n'a taara don tɔn na ala ni bingani fɛ parce que Manden yɔrɔ ye yɔrɔ min a bɛ bajuru fɛ a sigi ka di nɛɛma bɛ yen Manden kɛra dugukolo kɛra faama min mana dɔɔni sɔrɔ min mana jɔrɔni sɔrɔ o boli kana Manden k'a bɛna dugukolo ta diyagoya o dun kan bɛ bingani bɛɛ ye Mandenkaw kan mais bi alhamdulilayi Mandenkaw b'a fɔ alhamdulilayi parce que an ka ni sariya baaraw kɔnɔ sariya min ni a laban nana sigi togodaw sariyaw kan Mali dugukoloko sariya bɛɛ yɛlɛmana fɔlɔ an k'o fɔ fɔlɔ k'o jɛ Mali dugukoloko sariya bɛɛ yɛlɛmana kɔdiw tɛ yen bilen loi domaniale et foncier de bɛ yen Maliyɛnw k'a dɔn fɔlɔ ka jɛya a y'o fɔ fɔlɔ ka jɛya fɔlɔ kɔdi tɛ baara kɛ Mali kɔnɔ bilen sariya kiiri man ka tigɛ n'a ye parce que a banna Mali kɔnɔ pewu loi domaniale et foncier de bɛ yen o de ye sariya ye Mali kɔnɔ bi togodaw ka sariya ye loi foncière agricole de ye bi a sariya fila si tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ an ka sariyaw sigi sariya minnu tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ sariya bakuru bɛ yen ani bolofara sariya bɛ yen mais a si tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a bɛɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ bi an b'o o baara dɔ de kɛnɛ kan ni an nana ka na bi ka na commission foncière mɔgɔw ka décision d'u ma o décision sariya laban in de y'o fɔ o sariya laban bɛ togodaw sariya ye k'a fɔ ko dugutigiw conseillers tontigiw muso ka représentant jeunes ka représentant olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka commission de n'a fɔ ma ko commission foncière villageois k'o de da bɛ se ka don togodaw ka dugukolo ko la sinon fanga si da tɛ don a la fo ni domaine n'o titre kow nana sinon fanga si da tɛ don o la donc o min sigira k'o décision bɔ sous-préfet de b'a bɔ sous-préfet o décision min bɔ an nana mairie la bi de ka na Mandenkaw dugu 11 ɲɔgɔn de ta bɔra ka na olu ka commission d'u ma olu fana bɛna baara daminɛ u ka dugukolo kan sisan donc ka wuli ka bɔ Bamakɔ ka na biw kan ka na dugukolo san ten ko den dɔ y'a feere kɔrɔ dɔ y'a feere nin y'o bannen de ye. An b'a lɔn k'a fɔ Masa Kɔnɛ tun ka ɲi nin ye min ka dɔn k'a fɔ u ka maire ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔba tali kɛ Nuhu Kelipeli ale yɛrɛ b'a a ka hakilila de ko in sen fɛ an ka lamɛn. IACDD olu ka baara ye ka paysans former ka villagew former u bɛ se k'u ka dugukolo lakana cogo min na donc an ka commune donna système kɔnɔ a mɛnna dɔɔni ça vaut à peu près 6 ans mais étape dɔ de bouclera n'o ye convention signeli ye ko fo minnu sigira olu ka convention avec l'État o signature sous-préfet olu signé Kalabankɔrɔ sous-préfet donc o remise de kɛra ka di villageow ma et c'est désormais o ko fo ninnu bɛ se ka baara kɛ jamana tɔgɔ la donc an ye baara kun fɔlɔ kun y'o ye kun filanan ye min ye dugu segin wɛrɛ taara tuguni parce que commune ye dugu 25 ye donc dugu segin wɛrɛ taara tuguni minnu fana ka kofow bɛna sigi olu fana ka convention signé pour que olu fana bɛ se ka baara daminɛ donc an ka bi lajɛ kun y'o fila de ye bon laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ commission ninnu ka création na parce que désormais dugukoloko fan o fan mana kɛ dugu kɔnɔnaw la commission in de bɛ baara k'a kan olu de bɛ taa constat kɛ k'a dɔn nin ye nin ye nin ye nin ye parce que dugutigi b'a la conseillers b'a la jeunes b'a la musow b'a la donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugu kɔnɔ n'o o da bɛ ko dɔ la olu bɛɛ bɛ commission in kɔnɔna la c'est pour que vraiment dugukolo kana ta ten ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama parce que i b'a kɔlɔsi tuma dɔ la dɔw bɛ na ni cunni titre ye mɔgɔ t'a dɔn titre sɔrɔla cogo min na donc a bɛ se k'o phénomène sugu ninnu kɛlɛ. An b'a lɔn k'a fɔ Manden marabolo kɔnɔna na Nuhu Kelipeli u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲini fɛn k'u ka sɔrɔ fɛn sɛnɛkɛlaw u ka dugukoloko kɛnɛ kɛ n'a y'i diya d'a ma ye ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin an bɛ dugawu kɛ Ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra ye bi maires de ni population ka surun ka tɛmɛ fanga bɛɛ kan nka Mali kɔnɔna na maire kɔni jɔyɔrɔ foyi t'a ye maire dama kɔfɛ n'a taara u tɛ foyi de sɔrɔ maire in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sara t'u ye wa tuma o tuma contrôle de bɛ wuli ka t'u da fɛ bi maire yɛrɛ mun don maire kan ka mun de kɛ an ye commune 1 maire ka ɲininkali kɛ ale la min ye Umaru Togo ye ale b'a ɲɛfɔ n ye an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Umaru Togo ye ne de ye commune 1 maire ye an bɛ wagati min na bi
monsieur le maire commune mairie a bɛ cogo di bi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada k'aw yɛrɛ fo an ka conseil ye mɔgɔ 45 maire yɛrɛ b'o la adjoint 5 de bɛ maire bolo n ka premier adjoint ale ka baara ye mairie musaka adjoint filanan ni ko mairie dugukolo kuma tɛ se ka mairie da ale ka ɲɛsinnen don dugukolo baara la n ka adjoint sabanan o ye assainissement ye saniya n ka adjoint naaninan o ye état civil ye adamadenya tɛ taa état civil kɔ n ka adjoint 5 ale ka baara ye kɛnɛya ani kalan danaya de dara anw kan pour que an ka se ka commune baara gɛlɛya b'a la mais adamadenya i bɛ baara kɛ ni i se de ye ni an se danna yɔrɔ min na ni minnu bɛ na an kɔfɛ fana an bɛ ala de deli an danna yɔrɔ min na olu fana bɛ se ka kɛ pour que commune bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ commune bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na baara wɛrɛ tɛ faso baara de don baara wɛrɛ tɛ commune denw ka cidenya baara de don. aw ye mɔgɔ suganilenw ye ka bila mairie kɔnɔ la population civile de ni aw gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ka tɛmɛ fanga bɛɛ kan nka o n'a ta bɛɛ maire dɔw bɛ i b'a sɔrɔ kuma caman maaw bɛ tila ka ɲagaki kɛ ka maire kan mun de bɛ na ni o ye. maire ka baara gɛlɛyaba de b'a la o gɛlɛya ninnu ye fanbaliya de ye a fanbaliya ye jumɛn ye maire école tɛ yen k'a fɔ n'i ye nin kalan kɛ i bɛ kɛ maire ye dɔgɔtɔrɔw ka école bɛ yen baganmaralaw ka école bɛ yen technicien ka école bɛ yen mais école tɛ yen k'a fɔ min ye maire école ye. maire baara ye population de ye danaya da i kan danaya de bɛ e kan o danaya min bɛ e kan o kɔrɔ t'a ye k'i bɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ o kɔrɔ t'a ye fana k'i bɛ se fɛn bɛɛ la faso fana ye jɛɲɔgɔnya baarakɛlaw de di anw ma a bɛ fɔ minnu ma ko technicien baara dɔnbagaw baara kɛbagaw olu de kan ka kɛ olu ye olu de kan ka maire bilasira sariya kɔnɔna na muso bɛ nin kan ka kɛ nin ma kan ka kɛ ni bɛɛ jɔra u jɔyɔrɔ la ni nata ma y'a kɔnɔ ni maire fana jɔra a jɔyɔrɔ la ni nata ma y'a kɔnɔ k'a fɔ ko commune ka baara de don a ka ca ala fɛ gɛlɛya hali n'a b'a la a bɛ nɔgɔya mais gɛlɛya ka dafiri mɔgɔ kelen de da la min ye maire ye o b'a yɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ dɔ kan ka min kɛ a m'o kɛ o de bɛ na ni gɛlɛya ye mais n'i ye jama ɲɛmaa ye ni hɛrɛ nana i b'a tɔgɔ sɔrɔ ni degun fana nana i b'a tɔgɔ ta dɛ an bɛ ka baara kɛ o de cogoya la sarati maire ye mais a bɛ f'u ma ko indemnité tɛ kelen ye an minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka kɛ bamakɔ maire ye indemnité min bɛ di anw ma ani indemnité min bɛ di bamakɔ kɔ kan maire ma kelen tɛ mais fiɲɛ yɛrɛ min b'a la population k'a dɔn maire ye u ka cidenw de i bɛ se ka mɔgɔ min ci n'i y'o ci i kan ka janto o tigi la dɛ e ma kan ka o tigi bila k'a k'a sago kɛ o mɔgɔ kelen tɛ se ka sago kɛ n'i y'a ye a y'o sago kɛ quelque part ani dɔ jɛmakan de don o jɛmakan technicien b'a la population yɛrɛ b'a la o n'i ye tɔgɔjɛn caman bɛ maire kan min ye dugukolo ko ye dugukolo dɔ de b'a feere dɔ de b'a san dɛ a ka ɲi dɔ b'a san a man ɲi dɔ b'a san maire man ɲi o ka kɛ tiɲɛ minnu bɛ danaya da anw kan fana olu fana ka o ka danaya ka kɛ danaya yɛrɛ yɛrɛ de wagati dɔw tɛmɛna maire ka baara tun ma ca mɔgɔw ka degun cayara faamaw yɛrɛ ye o ka baara dɔ segi maire ma ni o kɛra i ko kiti sara d'a ma i ma jateminɛ kɛ min bɛ se k'a denbaya balo n'a ye fɛn kɛ i yɛrɛ kan ka i yɛrɛ jalaki dɛ i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ min d'a ma dutigi a tɛ baara la k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ c'est vrai a jɛnna n'a ye k'a fɔ ko bénévolat de don mais i yɛrɛ kan ka hakili to hakili min b'a to a bɛ se ka se a yɛrɛ kɔrɔ n'o ma kɛ ni fɛn bɔra la olu fana kan ka u yɛrɛ jalaki o fana ye fiɲɛba de ye hakili jagabɔ kan ka kɛ a ye fɔ ma ko fu an kan ka bɔ fu baara la n'i bilala sigida ɲɛmaya la o ye danaya de ye nin danaya bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ wariko bɛ fɔ kɔfɛ de an bɛ wagati min na kɔlɔsiliw y'a yira tiɲɛ na yɛlɛma kan ka don a kow la parce que population ka ambition ka cayara maire bɛ taa min kɛ mairie kɔnɔ a t'o tan kɛ a ka denbaya la n'o kɛra o kan ka fɛn d'a ma fɛn min bɛ se ka kɛ a kana dɛsɛ a ka nasɔngɔ na. gɛlɛya caman bɛ yen fana maa caman b'a fɔ ko population olu kan ka hakɛ minnu sara mairie ye ko olu tɛ ka sara yɔrɔ caman na k'o fana ye gɛlɛya dɔ ye yalima o kuma minnu fɔ olu ye tiɲɛ ye wa. olu ye tiɲɛ ye dɛ n'i ye bamakɔ yɛrɛ jateminɛ a bɛ fɔ min ma ko tédérali o sarabaga man ca o n'i ye burusi kɔnɔnaw jateminɛ olu bɛ min sara bamakɔ t'o sara ne bɛ n da don ne yɛrɛ ka commune kɔnɔna de la tédérali tɛ ka sara a tɛ k'a sara kun jumɛn kama a ma faamuya de wa ou bien ayi ni anw y'a sara maire de b'a dun an t'a sara a tɛ sara kun jumɛn kama a dun kan ka sara mairie ka sɔrɔ fɔlɔ o ye tédérali de ye ni jamanadenw y'a faamuya ko tédérali de bɛ dugu saniya tédérali de kan ka kalan saniya tédérali de kan ka fɛn bɛɛ kɛ mairie ka tédérali o de du nasɔngɔ ye a bɔli ye wajibi de ye tédérali ye 600 de mais sariya ye danfara dɔw don a la mɔgɔ dɔw sariya ye nɔgɔya k'u ye an balakaw minnu ye bange 4 kɛ
k'i sen t'a la lujuratɔw olu sen t'a la n'i ye ekɔliden ye n'i ka kalan man ban i sen t'a la finitigilakaw olu fana sen t'a la sariya ye minnu ko k'olu sen t'a la o ye olu de ye tɔ ninnu olu sen b'a la san 18 san 21 n'i y'o sɔrɔ i kan ka tɛdɛrɛli sara tɛdɛrɛli ti du ye dɛ tɛdɛrɛli ye nin de ye ni mɔgɔ 4 de b'i bolo min kan ka tɛdɛrɛli sara 100 sigiyɔrɔma 4 i b'o de sara a ma ca dɛ bi an bɛ musaka min don telefɔni na falaki tile kɔnɔ mɔgɔ bɛ 100 ko kuma fɔ wa mɔgɔ tɛ 100 ko kuma fɔ minnu hakili la ko ni u y'a sara mɛriw b'a don a sara kɛ ni y'a sara ni mɛri y'a kɛ kɛcogo la service wɛrɛw bɛ yen min bɛ mɛri ɲininka an k'a bila an kunna tant que ni tɛdɛrɛli ma sara degun tɛ bɔ an kan dɛ ni ko kɛnɛya an bɛɛ b'a dɔn an ka sigida ninnu bɛɛ nɔgɔlen don mais ni fɛn tɛ mɛri ye dun mɛri wari bɔra fosi t'a la ni nin taxi ni nin salen minnu bɛ sara olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɛri baarakɛlaw sara musaka fitini fitini minnu kan k'o kɛ mi belebele da min kɛ ka ɲɛsin commune 1 population ma an ka kɛ an yɛrɛ fɛ an ka kɛ an ka commune fɛ commune fɛli ye jumɛn ye e kan ka hakɛ min kɛ e k'o kɛ bani ni an bɛɛ ye an jɔyɔrɔ fa a ka ca ala fɛ commune bɛ degun min kɔnɔ a bɛ bɔ a la an balonan ka fɔ ni tun ye commune 1 maire Umaru Togo ni tun yale kan ye a y'a fɔ cogo min na ni ye citemina bi maire an ka jamana kɔnɔ na a kɛlen bɛ de ɲɛmaya kɔnɔ a bɛ ɲininka e ka dɔn nafa foyi kelen tɛ bi fo ni kɛra sun ye n'o tɛ ko maa bɛ se ka fɔ ko fɛn bɛ sɔrɔ a la wa an b'i ka ye bi ni fɛn fɛn kɛra sigida kɔnɔ hali denw ni a bɛ taa fɔ maire n'a ma fɛn kɛ dama o ye maaw dimine a kɔrɔ k'a sɔrɔ a dun de sara sɔrɔ fɛnw bɛ kalifa ma ko a kana fɛn da jamana tɛ foyi d'a ma an bɛ fɛn min fɔ u ka wulikajɔ ka bɛnw ta yen ka yiri ji ɲamajɔlen na n'o tɛ ka fɛnba kalifa ma foyi tɛ den ma la o ye dabalibanko de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma ne ni jatema bɛna a dɔ bɛ dɔ la donko juguya a dɔ bɛ na k'a sɔrɔ hali u yɛrɛ se t'a la ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan o mudanbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taga lajinɛ jamana kan sagitanburu kalo tile 28 san 2019 waati la jirala ka fɔ ko kasaraba dɔ kɛra min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na nka jirala kunu sagitanburu kalo tile 28 ko maa 11 ɲɔgɔn ni jalakilen don diɲɛ kirisoba n'ale ye CP ye k'a kelen bɛ ka jalaki da ni maa ninnu kan fɔlɔ nka maa ninnu tɔgɔ ma se ka fɔ n'an bɔra yen nɔ an taga Iran kiriko minisiri ale ye kangarida kɛ jamana kɔnɔdenw ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na k'a jira k'a fɔ k'u tɛna hinɛ wulikajɔ kɛbaaw la bilen barisa k'u ye maaw bali u ka baaraw la u ye tile 9 kɛ dongo do k'u bɛ bɔ ka bolonfura kɔnɔnaw minɛ ka maaw bali u ka baaraw la ni sogoya taama in na u y'a jira k'a fɔ k'u tɛna hinɛ maa si la bilen n'an bɔra yen nɔ an taga Faransi lakanako minisiri kun bɛ taama na Côte d'Ivoire jamana kan tarata don ani Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ye ɲɔgɔn kɛ kuma ɲɔgɔnya in bolila fɛn min kan o de kɛra lakanako ye n'an bɔra yen nɔ an taa Burkina Faso jamana kan Burkina lakana tigilamaw ni jatigɛwale tigilamaw karila ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye u ka bolimafɛn dɔ yɛrɛ la mugu pɛrɛntan dɔ kan min kɛra sababu ye ka Burkina finitigilaka caman bɔnɛ u ni na ni ka sivili caman fɛnɛ ko olu fɛnɛ faga waleya in yɛrɛ kɛra nka Burkina lakana tigilamaw bɔra ka kangarida kɛ ka jira jatigɛwale kɛbaaw la k'u tɛna jɛni ni waleya ninnu ye bilen u ka jamana kɔnɔ an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun dɔ ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɛ dɔ ka fɔ basigi lafiya an ka jamana ka taa se jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati ka kunnafoni kunjɛ kunungo min ye kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya radio baarakɛlaw radio min n'o ye radio Miracle FM ye o sababu ɲuman n'o ye Bɔkari Jara ye Masa Ramani ale minɛ dɛnɛn don a kɛra bana kunjalajan sen fɛ siraban kasara dɔ a tun y'o kɛ kabini a bɛna ɲini ka san kelen bɔ a tuma lafiya Masa Ramani a wele dɛnɛn don a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo ɲamana radio Miracle yɛrɛ o dukɛnɛba la bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛmaw ka taa se radio baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Bɔkari y'an bila ka si to sanji 50 ni sanji 3 ala ka barabara nɔgɔya ye muso 2 ni den damadɔ yarabi ala ka barabara nɔgɔya ye Siri Kulubali bi yan sini aw ni ne a kan bɛn waati wɛrɛ